aw ye maa miliyɔn caman ye k'aw sigi ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sentelima o waati kɔnɔ ni a waati selen ye ka bɛn alamisa ma février kalo tile 26 san 2026 min ye Mali sɔrɔko wanɛw ale ni sɔrɔbosoba wanɛw ni magobatigiw ka fara kɛnyɛrɛ kɔni ale cakɛdabatigiw kan olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛ kumaɲɔgɔnya baara kɔni o senfɛ ka ɲɛsin jamana ale ka san 2026 o musaka sariyasun kɔni o talen ma n'o bɛ tali kɛ budget kɔni o la min siratigɛ fɛ u y'u ka haminako n'u ka jɔrɔnako kɔni o yira kɛrɛnkɛrɛnla baara kunfɔlɔ minnu ni olu kan ka bila sen kan olu musaka kɔni o sɔrɔli ani musaka kɔni olu labaarabaliya min ni o fanga figalen ninnu waati laban o kɔnɔna na ani min bɛ tali kɛ cakɛbatigiw bɛ se ka mun kɛ yaasa hali bi ka dɔ fara wulikajɔ cɛsiri o kɔni kan a kɔni bɔlɔlɔsigi kɔni tun bɛ ka laɲɛnamaya Moribo Mawu Magalu ale fɛ ni ale sɔrɔbosoba wanɛ o kɔni ye wa sɔrɔ kalanfa o kɔni don ale yɛrɛ ka fɔ ko jamana ka san 2026 musaka ko bɛ bɛn sefa wari ale miliyari 3 miliyari 50 ani miliyari 7 ni miliyɔn 800 ɲɔgɔnna bɔɲɔko ko min kan ka don baaraw kɔni da fɛ n'o bɛ tali kɛ dépense la o tɛ jɔ miliyari 3 miliyari 500 ani miliyari 78 ni miliyɔn 2 ɲɔgɔnna o bɔɲɔko la ko b'a yɛrɛ ka fɔ min bɛ tali kɛ déficit budgétaire ale bɛ jɔ sefa wari miliyari 500 ani miliyari 22 ɲɔgɔnna bɔɲɔko o jɔkundama la. Armée n'o y'an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu ka dagaron bɛ senu o jabala kɔnɔna na Golomasiri Taba jalatigɛ kalanden minnu kɔni tun bɛ ka brevet d'arme 1 ale ni brevet d'arme 2 o kɔni jalaɲini kɔni o baaraw kɔni o kalan kɛ olu ko o baaraw kɔni kuncɛlen kɔfɛ u ka bɔli ɲaga baaraw dɔgɔduman kɔni kɛra kunun ko araba ye février kalo ale tile 20 ani 5 san 2026 min baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min bɛ tali kɛ Golomasiri Tabaw ka commissaire bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o maa ɲɛma ale kɔni o ɲɛna ka fara min bɛ tali kɛ centre ale coordinateur o kɔni kan n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnla commandant Sumayila Kulubali o la ka fɔ ko kɛlɛkɛcɛ Golomasiri Taba jalatigi ɲini kalanden 264 k'olu de ye brevet 1 ani brevet 2 o kɔni kalan ɲini kɔni o baaraw kɔni kɛ min senfɛ 100 olu kɔni tun ye musolakaw kɔni olu ye. Kɔkan kibara kɔni o nasira la min bɛ tali kɛ Congo RDC jamana ɲɛma Félix Antoine Tshisekedi ale kɔni bisimilala Faransi ale masayaso Élysée o kɔni jabalaba la kunun ko araba février kalo tile 25 san 2026 Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron o kɔni fɛ ni maaba fila kɔni o kumana min kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnla lakanabaliya gɛlɛya min n'o bɛ Congo RDC ale kaɲanga fan fɛ o min kɛn bɛ jɔrɔnako ye ni waati laban na n'o bɛ ka kɛ sababu ye maa sɔn hɛrɛma caman olu b'u sigiyɔrɔ bila ani ka taa se kulu marifatigiw olu ka jagoya ni dansagoko kɔni ma ka ɲɛsin maanifinw n'u bolofɛnw kɔni olu ma ani min bɛ tali kɛ Congo RDC ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya baara u bɛ se ka taabolo sira kura jumɛn dɔ kɔni o bɔ yaasa ka se ka ɲɛda kura kɔni di u ka jɛɲɔgɔnya baara kɔni o siratigɛ ma o min bisikilen ka fɔ ko bɛ se ka kɛ basigi ye dafɛ marabolo kɔni o nasira kɔni o siratigɛ fɛla la. Burundi jamana kan ila ka fɔ min ye tajiko gɛlɛya kɔni o bɛ nɔ ni waati laban in na o kɛlen don ka jamanakɔnɔdenw kɔni olu ka tanikasegu kɔni o don galama la ni ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni olu sonsoro wa taji feereyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni olu langwalen don tajiw kɔni olu la o kɛra sababu ye taji kɔni ale sɔngɔ u ye u ka wari 2000 ani 200 fo 3000 ani 500 ɲɔgɔnna bɔɲɔko n'o bɛ bɛn franc CFA ale 800 ɲɔgɔnna o bɔɲɔko ma. Maliba TV jabarani filɛbaw ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni sentelima olu la ne ni aw an bɛ kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye ni basi wɛrɛ ma kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan diɲɛ waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛ o kɛnɛ kan.